an b'a fɔ an sagonin na. Actuel media filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an b'a la dɔnniya bi k'a fɔ ko émission dɔnni kɛnɛ nin ye a tago duurunan ye an bɛ mɔgɔ min fɛ bi mɔgɔ dogolen tɛ dɔnniko hukumu kɔnɔ ani dusu kɔnɔ fɔ hukumu kɔnɔna la Seguba Tarawele an bɛna tila ka kuma d'a ma a b'a présenter jama la émission in a labɛnna mɔgɔ min fɛ n'o ye Actuel Media ɲɛmɔgɔyaso ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Mamadu Jara kɛnɛ kaba ni donso émission kɛla don bɛɛ b'a dɔn ale de bɛ wulikajɔ kɛ an ni donso ni ɲɔgɔn cɛ walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn cogo min na ka émission in lawaleya bi an tɛna kuma jɛ an bɛ kuma di Karamɔgɔ Seguba ma a b'a présenter jama la an bɛ se ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la aw bɛɛ dansɔgɔ ani ko Karamɔgɔ Seguba an ce marhaba ani ko wa dansɔgɔ ani gweni denbaya tɔɔrɔ se mba ani fama marhaba somɔgɔw mɔgɔ ba caman caman bɛ kan filɛ bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n b'a dɔn déjà a mɔgɔw bɛɛ bɛ e dɔn ka ban nka ka segin k'i présenter jama la k'i bɔdugu ni i sigiyɔrɔ fɔ bi Maliyɛnw ye n'o ma kɛ baasi ye san'an ka don ɲininkali kɔnɔ tabarikala ne ye Seguba Tarawele n wolola Maba min bɛ Doyila fɛ Doyila bɛ Kulukoro fɛ n'an bɛ don min na komi bi sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati Samakɛbugu ma dansɔgɔ o kɔni o y'a dafalen donc Actuel Media filɛbagaw an bɛ don an ka ɲininkali kɔnɔna la an ka ɲininkali tako fɔlɔ bɛ yan Karamɔgɔ Seguba i ye dusukɔnifɔla fɔlɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'i dɔn yala dusukɔnifɔ in a nana cogo di walima Karamɔgɔ Seguba donna la cogo di tabarikala dusukɔnifɔ ne ma don dusukɔnifɔ la kojugu la n bɛ se ka fɔ n donna la ko ɲuman na mais cɛya kanu de ye n se dusukɔnifɔ ma sinon ne yɛrɛ bɔnna la fɔlikɛla t'o la ayi bon fɔlikɛla t'anw fɛ yen k'a fɔ ko nin bɛ fɔli kɛ ou bien nin bɛ dɔnkili da o mɔgɔ tɛ yen parce que an wolola bon moriya kɔnɔ n'o ye gerebuya ye an kɔni bɛ kalan kɛ n'an wolola fɛn bɛɛ yira an na o ye kalan ye an b'o de kɛ mais ne yɛrɛ nana tunga fɛ en 1980 n ye donso ngɔni ye Namori Keyita ka da la Samankɔ donc n y'a ye don min na n y'a kanu minɛ o don k'a fɔ nin fɛn min ye nin tellement ne y'a kanu ne ko n ko fɔ ne ka k'a kɛbaga ye 1980 o de la n y'a kanu k'a ye ka k'a fɛ bon kana se ngɔni na mɛ n tun bɛ kamalen ngɔni dɔɔni fɔ n nana sanga sɔrɔ 81 82 83 a 84 ni Jakarija Sangare nana ɲɔgɔn ye parce que ale taara Mundugu la bon a taara a ka nɛgɛfɔlaw ma se ka taa bon donsow dun sigilen k'a kɔnɔ ale de ye ɲininkali kɛ ko yali ko nɛgɛfɔla tɛ sɔrɔ yan wa u ko nɛgɛfɔla ka ɲi ka sɔrɔ ko parce que dɔ b'u fɛ u bɛ kamalen ngɔni fɔ mais a tɛ donso ngɔni fɔ bon a ko k'o yira la u taara ne fɛ k'a yira ne la a nana ko ne bɛ se k'a accompagner ne ko bon an ka taa an b'a lajɛ mais ne kɔni ka baara tɛ donso ngɔni fɔ mais n'i ko k'i accompagner ka ca Ala ni kira fɛ ne bɛ se k'i accompagner bon ne nan'o la ne y'a accompagner o diyara a ye kojugu an y'o don su kɛ ɲɔgɔn fɛ bon sisan a accompagner o la a nana fɔ ko yalima ne t'i donso ngɔni fɛ wa ne ko n tɛ donso ngɔni fɛ parce que n ti donso ngɔni fɛ cogo di karamɔgɔ tɛ ne la donso ngɔni na ni n donna yɔrɔ sisan a ti ɲa a ko bon ni ne ko n b'i ta ka taa n'i ye yala o b'i ɲa wa a ko waleya ne ko ma n ko problème foyi t'a la n'o ka di o b'i ɲa bon a taara dɔrɔn tile 3 a nana ne nɔfɛ ne taara a fɛ yen Musabugu donc n taara a fɛ yen ale de ye n kala 84 85 a ye n labila bon ne o san kelen ni tila k'a bolo o san kelen ni tila a sɔrɔla ka dugawu kɛ n ye ka n labila donc n nana donso ngɔni na ta parce que komi n da tun ye dɔrɔn ka n balo tɔ lajɛ n bɛ se ngɔni na kɔrɔlen mais ka transformation kɛ ka taa donso ngɔni na o tun ye ne ta ye o de la san kelen ni tila ne sera voilà o ye ne nacogo ye ngɔni kɔnɔ ne ye ngɔni sɔrɔ donso ngɔni sɔrɔ Jakarija Sangare de ka kanubandiya kɔnɔ o filɛ Musabugu a ma sa dɛ a bɛ yen voilà ok Karamɔgɔ Seguba i ka o jaabi diyara n ye filɛbaga bɛɛ lajɛlen ni kunfan bɛ mɔgɔ caman na parce que mɔgɔ caman ye hali y'a ɲininkali kana sani an ka se yan nɔ nka o t'an bali an bɛ taa ɲɛfɛ halisa n'an ka ɲininkali ye sani su ka ko Karamɔgɔ Seguba dusukɔnifɔ in daminɛ ani bi cɛ yala gɛlɛyaw bɛ yen a daminɛ i ye mun sɔrɔ ni se ka ɲininkali kɔ pewu fo a jiginni kɔnɔ a kɔni bila bon donso ngɔnifɔ n'i bɛ don a la yɛrɛ i bɛ don gɛlɛya in de kan e bɛ fɛn mun kɔ marifa cilaw de don n'i bɛ mugu cila kɔ n'o de ko nin bɛ don gɛlɛya dɔ de kan bon
n'i bɛ mugu ci la kɔ i bi don nɔgɔya de kan bon o nɔgɔya n'o gɛlɛya fɛn dɔ bi to i kɔnɔ ou bien fɛn dɔ tɛ to i kɔnɔ voilà donc maintenant ne donna o gɛlɛya in de kan donc o gɛlɛya n'o nɔgɔya i bi don ka diyagoya de y'o ye ne ye nɔgɔya caman sɔrɔ c'est comme n ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que ne bɛna ngɔnifɔ la tuma min na ne ɲɔgɔn ko denmisɛnnin tɛ ngɔni fɔ o waati parce que u tun ye ngɔni de jate komi cɛkɔrɔbaw ka fɛn don denmisɛnnin t'a fɔ ni si ma se hakɛ dɔrɔn i tɛ farinya donso ngɔni ye k'i b'a fɔ bon anw nana kɔnɔ waati ne nana kɔnɔ waati min na ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin tun tɛ yen min bɛ don a kɔnɔ cogo la n'o tɛ i na gɛlɛya dɔw kɔni sɔrɔ bon waati fana a kɔnɔ juguya tun b'a kɔnɔ dɔɔnin ka tɛmɛ sisan kan parce que juguya jumɛn tun b'a kɔnɔ i ka bonya ye diyagoya ye ni ngɔnifɔla ɲɛmɔgɔw fana ye n'i ma diya olu b'i sigi k'a k'i ɲɛna i tɛ se ka dimi i tɛ se ka fɛn fɔ a la donc maintenant o de ye kɔrɔfɔ ye bon o gɛlɛya mun ye o n'i y'olu sɔrɔ ko tɛ taa gɛlɛya kɔ n'i sera k'i yɛrɛ b'o bɛɛ la nɔgɔya bɛ kɔfɛ Dieu merci aujourd'hui an bɛ yan an ye nɔgɔya caman sɔrɔ a kɔnɔ sisan bon o y'a ɲɛna gɛlɛya sɔrɔlenw kɔ voilà ok bon sigi o diyara n ye sani an ka taa an ka ɲininkali tɔ la ɲɛfɛ an b'a ɲini fɛ gɔni b'i bolo i n'i ka kalandenw bɛ yan yala mɔgɔ min bɛ k'an filɛ i kanubaga mali kɔnɔ mali kɔ kan folikan gɔni fɔ tɔgɔ folikan duman dɔ k'a d'u ma miniti 3 miniti 4 kɔnɔ sani an ka taa an ka ɲininkali ɲɛfɛ n'o bɛ ɲa sama fa mugano tagwana dununga mande ay ma dununga ma bitasini mala ay ma muga me korono ay ma dununga me nyede lola ibaraka bonyala dodo nyula nadala mugano dununga yala neno dunu boda dodo ye nadala mugano zamaba mugano tagwana mugumina grono neno dunu boda bizasini mana nadala mugano zamaba mugano tagwana ay mamuga me animula neno dunu boda nigo nadala mugano zamaba mugano tagwana dansɔgɔ sigi wa i dansɔgɔ ni ko n'i y'a kalanden bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ aw dansɔgɔ i ka nin gɔni duman a diyara filɛbagaw ye a diyara hali mɔgɔ min bɛ ka asiste donc an bɛ taa ne fɛ n'an ka ɲininkaliw ye sanni waati ka taa k'an bolo da tabarikala donsoya somaya jinɛtigiya ani woyomaya an kɔni bɛ guloki bilenmanw bɛɛ la an kɔni ɲɛna ni kɔni fini bilenman don dɔrɔn i bɛ se ka k'a bɛɛ ye yala karamɔgɔ segiwa bɛ se ka dɔw walawala k'u bɔ ɲɔgɔn na wa wala donso tamasiyɛn ye mun ye woyoma tamasiyɛn ye mun ye jinɛtigi tamasiyɛn ye mun ye komi a bɛ gɔni fɔ o bɛɛ kun tabarikala donso mayiga nin bɛɛ de ye donso ka bolofara ye c'est comme n'i ko ko donso i y'a généralisé à fond c'est comme n'i ko ko surasiw gardi bɛ yen bere vɛri bɛ yen bere wurusi bɛ yen a tɔgɔ olu dafaralen ka bɔ ɲɔgɔn na polisi bɛ yen polisiw bɛ yen gendarmew bɛ yen nin bɛɛ de bɛ yen mɔgɔ mɔgɔ bɛ tenni don mais n'i ko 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 surasiw fɔlɔ la mɔgɔw tun t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni u tɛmɛna dɔrɔn u b'a ko ko surasiw a bɛɛ dun ye surasiw ye o parce que u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka fini don bon différence ye min ye dɔrɔn bon berew o de bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na bon i ye ka kuma min fɔ sisan pour que mɔgɔw k'a faamuya nin bɛɛ ye donso ye mais différence min ye donso ni ninnu cɛ donso ni ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ donso bɛ nin bɛɛ mara mais donso yɛrɛ différence ye min donso de ye fɛn ye min bɛ kali donsoya yɛrɛ ɲɛ k'i keli ni ne ye nin kɛ n ka to a la a bɛ f'o ma ko dankun donc o bɛ taa kɛ kɔfɛ de n'a taara o kɔfɛ a bɛ taa i bɛ t'i keli donsow ye
donsoya kɔnɔ ne tɛ janfa kɛ n tɛ namara kɛ n tɛ sunyali kɛ n tɛ na ka n donso ɲɔgɔn to kungo kɔnɔ n tɛ n donso ɲɔgɔn janfa kungo n t'a janfa so n tɛ n donso ɲɔgɔn muso ɲini a kɔfɛ k'a kɛ n tulonkɛ ɲɔgɔn ye ne tɛ n donso ɲɔgɔn dɔn fana k'a fɔ ko n ye k'a ye kungo dɔn an ye dugu kelen an tɛ dugu kelen k'a fɔ ko donso don n t'a janfa i bɛ t'i kelen ni fɛn ninnu de la donc a fɔ ko karisa bɔra dankun na mɔgɔ min ma bɔ dankun na donso ka keleli kan bɛ fɛn jɔn ye wa bon différence bɛ donso ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko soma mɔgɔw bɛ soma fɔ mais soma yɛrɛ ye mɔgɔ kelen ye soma n'i y'o fɔ o bɛ sɔrɔ bonda kelen pe dɔrɔn de la awɔ dugu o dugu soma ye bonda kelen y'a kɔnɔ wala n y'a dɔn kumaba ye an b'a ye bamanan duguw la mɔgɔ minnu ye kɔmɔtigi ye kɔmɔ bɛ mun ka bonda la ani nama bɛ mun ka bonda la olu de ye soma ye f'o mɔ de ko somaw san kɔnɔ sɔmiya donda fɛ olu bɛ dugu lakana kawulɛ bɔda fɛ u bɛ fo la kan o bonda min bɛ f'o bonda ma ko soma olu de ye soma ye tiɲɛdala bɛ yen soma tɛ bolisɔnna yɛrɛ bɛ yen soma tɛ ngɔndala bɛ yen soma tɛ bɛlɛdala bɛ yen soma tɛ kolonifilila bɛ yen soma tɛ nin bɛɛ bɛ se ka fini bilenman don mɛ ni somaya kuma nana o bɛ di somakɛ ma somakɛ yɛrɛ de bɛ yen n bɛ dugu lakana ka jamana lakana ka tila ka fubɔnda ka yira ɲɔw dara ɲɔw sera ɲɔw an ye min ɲini ala fɛ ɲɔko la o sɔrɔla sumanko la ka dugu lakana mɔgɔ jugu kana bi a ka ale de bɛ se k'o de kɛ o somakɛ ye o ye kɔmɔ bonda bɛ bonda min na f'o ma ko somakɛ ni tɔ bɛ y'o dɛmɛba ye mɔgɔ tɛ kelen mais yiribɔla yɛrɛ bɛ yen nin si ni soma tɛ kelen mais pour que n ye k'a f'i ɲɛna cogo min na ko a bɛɛ ye donso ye donc somaw dɔnnikɛla nin bɛɛ bɛ wele soma la k'a sɔrɔ soma tɛ awɔ dɔnnikɛla in a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko soma sinon hali sisan an bɛ kuma dɔ de fɔ ten ka sin k'a fɔ ɲɔgɔn ma Simbo non bon Simbo tɛ kuma ye ko mɔgɔ bɛ sin ka min fɔ i Simbo manden kuma de don a bɛ fɔ ko dɔ de kunna mais est ce que mɔgɔw b'o dɔn wa mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'o kalan k'o dɔn wa Simbo Simbo i da so a bɛ fɔ dɔ su de kunna o mɔgɔ min ma mugu ci e k'o ma ko Simbo ɲɔ dɔn ko ni hali an b'a fɛ yɛrɛ ma ko Simbo mais ko t'a la o parce que e t'a si dɔn donc i b'a laminɛ wala Simbo e b'i fɔ kɔrɔ dɔ de la kuma o kuma kɔrɔ b'a la mais fɔ ten tɛ quoi mais e filɛ nin ye ne tɛ sɔn k'a fɛ ma ko Simbo bon ne tɛ Simbo ye o ayi donso mun ye fagali tan nɔ a bɛ fɔ o ma ko Simbo awɔ minnu bɛ fagali tan na awɔ parce que minnu bɛ ka fagali kɛ donso kamelenw olu de bɛ ɲɔgɔn wele a la kungo kɔnɔ ko Simbo awɔ bon donso cɛkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn wele fana ko Simbo a bɛ donso Simboya bɛ komi ni i ka n t'a dɔn n b'a ɲɛfɔ cogo min na i ni mɔgɔ min ye génération ye ou bien kɔmɔgɔ ni ɲɛmɔgɔ a ɲɛmɔgɔ minnu b'aw ɲɛ ani minnu b'aw kɔ a bɛ se ka ɲɔgɔn wele Simbo bonyani tɔgɔ dɔ de don donsoya kɔnɔ mais a bɛ fɔ sogo de kunna voilà bon donc o ye somaya ni donsoya ni jinɛtigiya o y'a dama ko ye parce que o kolonkisɛ ka ca i b'a ye olu ka kolonkisɛ don ni warijɛba don de ka ca ani fini jɛmanw mais a bɛɛ soma ninnu a bɛ fɔ ko donso ni jinɛtigiya yɛrɛ kɔni ye ko dɔ de ye mɔgɔ se ka jinɛtigiya fɔ k'i b'o déterminer n'i t'o tɔn kɔnɔ dɛ parce que jinɛ bɛ maa min fɛ ale min ye kunfin ye ne ko k'i bɛ jinɛtigi ka jinɛko la kelen i bɛ don nkalon kɔnɔ dɛ jinɛtigi y'a dama ko wɛrɛ de ye min tɛ anw ta ye voilà Dansɔgɔ donc i ka o jaabi diyara n ye an bɛ taa n'an ɲininkali ɲɛfɛ halisa n'ala sɔnna vraiment gɔnisenw bɛ yen dosokɔnifɔ kɔnɔna la gɔnisenw ka ca dɔw ye kutigɛ fɔli ye dɔw ye tana ye dɔw ye masa ye dɔw ye fɛnw ye yala ninnu bɛɛ dɔnbagaw ye kelen wa parce que an b'a ye mɔgɔ dɔw tɛ hali donso ye nka kuma dɔ la ntana bɛ f'u kun gɔnifɔbaba kɔnɔ walima marasa bɛ f'u kun yala kɔlɔlɔ t'o la wa bon kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ t'a la parce que i bɔra kuma dɔ la sisan an bɛ segin ka n'o la
ne de ye n keli dankun na donsow ye donsow ne t'aw janfa mɛ ni ne ye n keli dankun na donsow ye an ben'o la cogo di ne de ye nkɔnifɔla ye mɛ nkɔnifɔla n'i y'i keli dankun na ni donsokɛ nana ni woro 10 ye ka n'a di e ma dɔ nana ni 1,000,000 ye sa e yɛrɛ duma de m'a taa donsokɛ in ka fɔli la i tɛ tɛmɛ 1,000 ni 500 kan i tɛ 2,000 sɔrɔ 1,000,000 tigi nalen e o tigi janfa ka taa o la bon o de man ɲi i kelen ni woro 10 min ye dɛ woro 10 in de b'i kɛlɛ i sera ko la cogo cogo i b'o kalo 1 kɛ kɔni bon i ka ko tiɲɛnen do i bolo e donso janfa e ko m'a fɔ k'i t'a janfa jɔn y'a don i da i yɛrɛ tɛ wa ne y'a ka woro 10 minɛ a ka don fana k'o di maa wɛrɛ ka don ma o de bɛ na ni e yɛrɛ fana lanɔgɔli ye o parce que e yɛrɛ y'i yɛrɛ siri i kɔni bɛ t'o 1,000,000 minɛ i bɛ n'i sigi mɛ n'o ma dun ba kalo 1 o kɔnɔ i tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ dɛ k'a fɔ k'i bɛ 1,000,000 wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan t'a lajɛ i sera ko la cogo cogo i tɛ se k'o kɛ e y'o bila i yɛrɛ kɔ voilà parce que i ye janfa kɛ donc n'i ye donsokɛ ka woro 10 minɛ i bolo kɔnɔ i yɛrɛ curo i juro la quoi mɛ n'a ma woro 10 d'i ma fana n'i ye ko min kɛ fana foyi t'o la a ma woro 10 d'i ma donc a bɛ fɔ o ma ko nkɔnifɔla furu woro 10 donso fɛ o t'i ban sara la o parce que a na o na i nɔfɛ fɔli la a bɛ woro 10 d'i ma mɛ ni a na o na i fɛ n'a ye woro 10 di e ma sisan cogo bɛɛ la o woro 10 in ye e ma minɛlen de ye e bɛ se k'i to cɛ dɔ kun ka taa dɔ ta i sigi dɔ kun wa voilà bon a kɔrɔ de y'o ye o n'i y'a mɛn ko donsokɛ muso ye nkɔnifɔla ye woro 10 in de b'a kɛ parce que ne nana woro 10 di ne ma sa ne duralen tɛ ka taa nin ka woro nin nalen fana ko ale ka don ye nin don ye ne k'o ka woro 10 minɛ ka fara e ta kan o ti ɲɛ o voilà donc fo ne ka to woro 10 kelen de ma o woro 10 kelen ni ni bɛ taa dɔ ta kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na ka taa dɔ ta kɛ kɔrɔfɔ in de ye nin yɔrɔ ye bon sisan ni i ko rɔ ko bon ko marasa janjo nin bɛɛ ye kuma kelen de o mɛ bamanankan fɔ yɔrɔ tɛ kelen ye n'i ko segu sisan ko janjo marasa de don mɛ n'i ko wasolo sisan ko marasa i b'o faamuya n'i ko banikɔ sisan ko janjo olu bɛ se ka taa o bɛɛ marasa kelen nin fɔtɔ ye ani n tana nɔfɛtɔ ko ɲɔnɛ ɲangarama fɔliw de bɛ yen n'o ɲangarama fɔli 3 nin komi dankɔrɔba ɲansanw filɛ marisa filɛ n tana filɛ nin bɛɛ ye janjow ye min ka ɲi ka fɔ mɛ bɛɛ n'a dɔnbaga de don mɛ mun t'a la n'i y'a fɔtɔ olu kan nin jara karisa ye mɔgɔ dɔ fana bɛ yen o b'a dɔn ko kɛ mɛ o y'a sɔrɔ o tɛ donso ye ne k'o rɔ ko mɔgɔ gansan a dun fɔla de ko mɔgɔ sago surasikɛ bɛ taa a b'a jɔ kisɛ a bɛ ci a la de o sogo tɛ o mɔgɔlefin tɛ yan ni e mɔgɔ ɲɔgɔn y'i bɔ marifa la k'i bɔ k'i jɛ e yɛrɛ sera ka bɔ o la ka n'i jɔ a fɔ tɛ se ka f'e ye ni sago dɔ ye sago tɛ tɛmɛ o kan dɛ nka mɛ e ta tɛ o a fɔra ko donso don marasa fɔcogo donso kun ani marasa fɔcogo kun mɔgɔ gansan kun kelenw tɛ o parce que n'an b'a fɔ donso ka sariya la an b'a daga de n tana fana bɛ ten n'an b'o fɔ an b'o daga de mɛ i tɛ maa si ye ka dankɔrɔba ɲansan ninnu k'o fɔ mɔgɔ ka ten o tun bɛ fɔ maaw kan maa min ye donso ye donsokɔrɔba kan ni donso banana kuma kɔnɔ jinɛ y'a kɛlɛ kuma kɔnɔ donsokɛ min bɛ se ka taa bɔ bɛɛ ka tɛ bɔ nɔ ka taa fura ɲini k'a bɔra k'o ɲama lakari ka na n'a ye o donsokɔrɔba ninnu dankɔrɔba ɲansan tun bɛ fɔ ka mun ye yiri dɔ k'a dɔn lakari nka mɛ n'i ko ka taa fɛn dɔw bɛ yen ko k'olu fɔ o fɔcogo rɔ olu ti fɔ bele olu bɛ jɔ de voilà ok ɲana b'o kuma kɔnɔ komi gɔni b'i bolo yan ka ban yala i bɛ se ka o gɔnisen 3 ninnu k'u bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni wa ani n'i bɛ se k'u dɔnbaga bon ne kɔni tɛ se ka u dɔnbaga f'i ye dɛ mɛ ne k'a fɔ cogo min na o y'a dɔnbaga de fɔlen ɲɛna n y'a dɔnbagaw de ye ni mun ye wara kɛlɛ kɛ i ni wara kɛra ɲɔgɔn na sa wara in bɛna a ma se i la i yɛrɛ ye diya f'i y'a faga bon n tana bɛ f'i ye bon a waraw fana bɛ yen ni waraba don marasa bɛ f'i ye ni waranikala don n tana bɛ f'i ye dankɔrɔba ɲansan ta ye mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ bɔ su la nin tana ye o ye n tana ye
bon dankɔrɔba ɲansa o bɛ o ni nin tɛ kelen ye o ye dankɔrɔba ɲansa ye bon o bɛ fɔ maa kan maa min se ka a bɛ fɔ ko sulakunu donso mais bamanankan de don mɔgɔ tɛ sulakunu dɛ mais bɛɛ ko karisa tɛ bɔ nin ko in nɔ a tigi nana fura kala k'a lawuli a ko ni ba karisa bɛ yan ou bien ni na karisa bɛ yan ou bien ni bina karisa bɛ yan o bɛ se ka nin kɛ bon n'o tɛ yen don a tigi bɛ segin a fɛ bon n'o bɛ segin a fɛ ɔ ni min bɛ se ka nin baara in kɛ nin de bɛ f'a ye bon nin ka jugu nin fɔli fila tɔ ye nin de fanga ka bon marasa ye nin fanga de ka bon ntana ye nin dɔnbaga yɛrɛ de ye donso nin kelen kelen de ye donsow cɛrɔ ala ɲa mi ko denmisɛnnin t'a dɔn ayiwa denmisɛnnin kɔni min bɛ se k'a dɔn kɔni fo n'a sɔrɔ i wolola n'i sɔrɔ i fa y'a dɔn ko f'i ɲɛna k'a sɔrɔ e ma kɔgɔ e yɛrɛ dun bɛ se k'a kɛ komi i fa ta cogoya dajiw tɛ kelen ye barikaw tɛ kelen ye wala parce que kow y'o yɔrɔw de ye o fana kana tigɛ ka bɔ a la wala bon sisan o bɛ yɛlɛ nouveau de ye bon o ni marasa ye a b'a fɔ an mago bɛ nin na mais ka nin détail nin dɔnbagaw de bɛ yen mais k'a fɔ mɔgɔ gansan kan o nasira fana bɛ yen c'est comme n y'a f'i ɲɛna k'an ka fɔ sɔrɔ a si kɛ ka kɛ parce que ni an yɛrɛ de b'a dɔnkili da an b'a fɔ ko n'i bɔr'i faga kɔrɔ ko n bɛ marasa f'i ye n'i bɔr'i sago rɔ n bɛ marasa sago kɔni tɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ si marifa da jɔ i la k'o ci ka b'o la n'o kɛra sɔrɔsi mun taara kɛlɛkɛyɔrɔ la tiɲɛ na u bɔr'u sago rɔ ayiwa o bɛɛ t'a dɔnko dɔ ye bon donso yɛrɛ b'a danga ko n'i bɔra yiri sanfɛ ka na b'i kunkuru ka dugu ma k'i ka b'o la safi tɛ bɔ ko minnu u b'a danga n'olu de ye bon ko n'i bɔra sanfɛ ko ka na bi kɔlɔn kɔnɔ e tɛ taa i yɛrɛ gulo kɔlɔn kɔnɔ o mais a fɔ kun ye k'a fɔ ka mɔgɔw juguya de ɲana e ɲɛ bɛ kɔlɔn na i jugɔrɔ e bɛ t'i ka jɔ siri sanfɛ cogo di mais kow de ye kumaw mana fɔ hakili de b'a dafa quoi hakili de b'a dafa sinon mun ye k'a yira anw na anw tɛ se ka nin daga ɲɔna ɲɛngɛ bagaribaw tɛmɛna yan nɔ ŋɔnifala dɔw don n'o tun ye marasa yɛrɛ daga a b'a f'i ɲɛna ko hali i sigilen sa n'i kunkolo lamaga mais ça va sɔrɔ dago yiri b'a da o k'a daga o mais n'i ko i bɛ dago yiri k'i da sa ko ka fɛngɛ ka marasa daga yɛrɛ yɛrɛ diɲɛ bulɔmina ko tile nɔ i bɛ maa caman ba faga k'a sɔrɔ i m'a dabɔ a kama hali anw yɛrɛ kɔntan kojugu bɛ an lamaga nɔfɛ ni aw y'a lamaga mun nana sisan o t'a kɛlen ko dɔ ye wa bon jɔnni y'a kɛ e min y'a fɔ ba ye donc hakili de b'i bila ko ɲɛ comme a yɛrɛ ko sensibilisation nana bi fana développement nana donc an bɛ ko ninnu dilan ka bɛn ni an yɛrɛw tile kow ye o ni a fɔcogo ye quoi voilà donc o de y'a kɛcogo de ye mais n'a ko k'a fɔcogo ni dorozini k'an k'o lakele ka ɲi ka kɛ parce que u k'a dɔn k'a fɔ ɲamafɛn don mais an yɛrɛ de bɛ k'a dilan k'a bɛn n'an yɛrɛ très bien i ka nin walawalali ɲɛna kojugu sinon ni ko in bɛ ɲini ka mɔgɔ caman ga i kamana minɛ
nka an taalen fɛ n'an ɲininkali min b'an bolo sisan karamɔgɔ Segu i bɛ to ka somɔgɔw ni donso dɔw tanu kojugu bulɔkumalo b'o la samatara mabiko b'a la dongodonna dawuda b'a la caman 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 an tɛ minnu yɛrɛ tɔgɔ ye mɔgɔ si la ne ye dɛ yala i ni jɛba mun ma n'u ye walima u ye mun k'i ɲɛna ni i tugulen b'u la kojugu i b'u tanu fan bɛɛ fɛ. D'accord i selen filɛ o yɔrɔ ma i b'a sɔrɔ donsokɛ dɔ bɛ yen e bɛna deli sisan ko min tɛ ɲa c'est comme ka t'i jɔ dɔrɔn ko ne mago ye nin fɛn in na i bɛ donsokɛ bɔ a dabolo ka cogo bɛɛ la a ko baasi tɛ ne mago b'a la ne b'a kɛ ka bɛn nin don in ma a taara kɛ ka bɛn o don in ma donsoya kɔnɔ ka n'a d'i ma a tɔ mun ye sisan e yɛrɛ se ye commandeur min ye i b'o kɛ voilà c'est comme i bɛ baara min na nin i mago bɛ fɛn dɔ de la n'o kɛra sisan e bɛ mun kɛ i bɛ commandeur ka ko kan voilà jamana ye ko dɔ kɛ sisan ko ɲɛnamaba de don o ko in kɔnɔna na ne bɛ taa kuma fɔ i t'a lakali wa jamana ye ko dɔ kɛ sisan kojugu don min tɛ bɛn ne bɛ t'o lakali sisan i bɛ mun kɛ i t'a fɔ ka juguya pour que a ka dabila wa voilà bon a bɛ ten de o bon o ye donsokɛ ni ngɔnifɔla cɛ ne taara donso dɔw deli k'a fɔ ne mago sigi la ne dun b'a dɔn sigi yɛrɛ sɔrɔli tɛ a dama hɛrɛ fɔlɔ o taara sigi ɲini o nana di ne ma n ko mago bɛ dajɛ la o taara o ɲini o nana di yan n ko mago bɛ waraba la waraba ɲinina o dir'i ma n ko mago bɛ waranikala la o ɲinina k'o di ma bon o donso tɔmɔlen donsow cɛ a ɲɛnama tɛ dɛ n donso min y'a f'i ɲɛna ko ne bɛ se ka taa wara siri ka na i bɛ donso kɔntɛ 200 o 200 kelen t'a la a ka taa wara siri ka na wara bɛ se ka wara siri yan dɔw b'a den minɛ den o sɔrɔli y'a dama waati yɔrɔ ko ye o e ko de ko ka taa ɲɛnama minɛ ka na donc n'i y'o fɔ sa dɔw b'a fɔ Seguba yɛrɛ ko donso bɛ taa wara ɲɛnama minɛ ka na d'ale ma ayi sinon ne donna ni sogo caman ɲɛnama ye nin so in kɔnɔ yan ne ye suruku ɲɛnama minɛ ka na suruku ɲɛnama dira ne ma ne nana ne nin so in kɔnɔ a bɛ 4 bɔ waranikala fagala ka di ne ma nin so in kɔnɔ yan ne t'o hakɛ dɔn awɔ Mali donso fɛ Mali ayi ne tɛ ka jamana wɛrɛ fɛ n tɛ jamana wɛrɛ kan ɲɔgɔnna jamana wɛrɛ donso ka sogo kunkolo gulolen bɛ ne bolo a danna an da bɛna tila solima o nka mɛ olu si ko tɛ ne tɛ Mali yɛrɛ ban donsoya kɔnɔ kɛlen min kɛra ne ye k'o ban ka se jamana wɛrɛ donso ta fɔlen ma mɛ ne bɛ jamana wɛrɛ donso ka kɛlen fɔ mɛ ne b'a dɔn kɔni min kɛra ne ye Mali donsow fɛ ne yɛrɛ t'o ban fɔla ka se jamana wɛrɛ ta ma sinon an kɛrɛfɛ jamana si tɛ a ko ne ma min ka sogo dun awɔ tɛ yen ani jamana o jamana bɛ frontière la tout sauf Algérie Mauritanie o fila kɔni m'olu ka sogo dun mais jamana o jamana tɔgɔ ye ko Laginɛ Sénégal Côte-d'Ivoire Burkina o jamana tɛ yen k'an ka donsow bɛ min kɛ ne ye k'olu m'o ɲɔgɔn kɛ ne ye bon an ka foli b'o bɛɛ ye o ye o ye nka mɛ n ye ka min f'i ɲɛna Mali yɛrɛ donso ye min kɛ n ye k'o de f'i ye voilà donc sisan ni donsokɛ o k'i b'o fɛngɛ de kɛ somɛkɛ dɔ de y'a f'i ɲɛna Seguba ne bɛ nin dabali d'i ma i b'a kɛ a t'i yɛlɛma a y'a d'e ma e y'a kɛ siɲɛ 10 i ma yɛlɛma cogoya la i kan ka mun kɛ i b'o tanu i b'o wale ɲɔgɔn bon olu ti b'i kɔnɔ i taara morikɛ dɔ fɛ morikɛ ye fɛn dɔ kɛ ka d'i ma a t'i yɛlɛma yalima o b'i bɔ i kɔnɔ wa bon k'o de bonya kun ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i ka diɲɛnabɔ la olu y'i ka souvenir olu ka ko tɛ se ka ban i bolo quoi olu b'i dɛmɛ sukanw da donc n'olu y'i dɛmɛ sukanw da e yɛrɛ fana bɛ kuma olu kan sukanw da dɔw bɛ yen fana olu bɛ wari d'i ma fo k'i bɔ nɔgɔ la ka wari yɛrɛ d'i ma f'i yɛrɛ b'a dɔn karisa ye ne sɔn a bɛɛ n'a bonya cogo dɔn ka bɛɛ n'a fɔ cogo dɔn f'i k'olu fana ta de fɔ ɲɔgɔn na i bɛ kɛ ɲuman dɔnbali de ye voilà donc kɔrɔfɔ nin yɔrɔ de donc i bɛ to ka bulonkunbalo ninnu minnu ko fɔ ani bon bulonkunbalo ani semana yago ninnu olu ye ko de kɛ ko gɛlɛn minnu somaw tɔw ma se ka k'i ye fɔlɔ Mali kɔnɔ bon u kɔni ye fɛn min kɛ ne o y'a sɔrɔ a chauffelen olu tɛ sisan ko ye o y'a sɔrɔ a chauffelen yɛrɛ de mais sira saba baro i b'o fɔ kojugu sira saba baro fana a bɛ ten o ne bɔra yan nɔ ka taa fɛ yen a ye ne wele an taara fɛ min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ o ma tɛmɛ ne n'a cɛ den ɲɛna o ma tɛmɛ ne n'a cɛ muso ɲɛna o ma tɛmɛ ne n'a cɛ donso ɲɛna o ma tɛmɛ ne ka kalanden ɲɛna
ne kelen a kelen ani ne bɔra ka taa kuma kɔnɔ de a ye fɛn dɔ de kalifana taa ni ɲɛ ka taa i sigi o kan baziw bɛ a ko kɔnɔ o baziw de b'an bolo n'i ye bazi sɔrɔ yɔrɔ min na ka caya i bɛ kuma o de kan dɛ mɔgɔ ka bazi sɔrɔ yɔrɔ bɛ yen wala o dɔ ye sira saba baro ye olu ye baro ye Dongorona Dawuda ninnu olu ye Bulonkunbalo ninnu y'o ye Dani Musa ta tɛ dɔnni ye dɛ Dani Musa ye ne sɔn sogo de la donc dɔnni ma tɛmɛ ne ni Musa cɛ voilà mais dɔnni tɛmɛna ni baro cɛ a tɛmɛna ni Bulonkunbalo cɛ a tɛmɛna ni Dawuda cɛ Dawuda ma sogo fa Bulonkunbalo ma sogo fa baro ma sogo fa ka di ne ma mais Dani Musa ye ne sɔn sogo la bon Siya Kɔnɛ ye ne sɔn dɔnni de la sogo tɛ olu ye kuma wɛrɛw ye o cɛ i dansɔgɔ i ka nin jaabi jara kojugu parce que n'an kun ma ɲininkali k'i la mɔgɔ dɔw bɛ sɔn k'an bugɔ bi parce que ko an bɛna Seguba fɛ yen Seguba bɛ to ka mun tɔgɔ fɔ kuma bɛɛ hali et puis a kabako ye mun ye ngɔnɔfila foyi tɛ tɔgɔ fɔ ni e tɛ bon hali n'u b'a fɔ a ma ca i n'a fɔ e b'a fɔ cogo min na bon ngɔnifɔla i mana kɛ cogo o cogo ɲɛnɛ dɔ bɛ se k'i sɔrɔ o ye kelen ye mais fɛn dɔw bɛ yen mun man ka tunu i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ni mɔgɔ dɔw bi jɛ kana to olu ka tunu n'olu tununa bazi dɔrɔn t'o ye dɛ ɲumankɛla dɔw bɛ mɔgɔninfin ka ɲɛnamaya kɔnɔ kana to olu ka tunu n'olu tununa dɔrɔn mɔgɔ b'i ka fitiriwaleya dɔn voilà sinon salon ne taara Dani Musa su dɔ ka na mais n'i ye n kɛ mɔgɔ ye n t'a fɔ mais diɲɛ bi ban an tɛ se ka tɛmɛ parce que ni ne ye donsokɛ yɛrɛ lajɔ n'i m'a fɛ k'i lasidan na n b'olu kɛ exemple ye k'u jɔ i ɲɛ kɔrɔ donc nin de kɛra ne ye a kana k'i ɲɛna ne k'i deri fɛn min na ko ne k'a fɔlɔ e la dɛ e tɛ dɛ i ɲɔgɔn ko karisa ya nin kɛ ne ye o san ja la peut-être o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ma wolo yɛrɛ mais ne ye wololen nin ne bi magoɲa ko ma o cogoya i bi deli n'o ye kɛ baara in de ye nin cogoya de ye ka taa a kun ye ka se ka ko dɔ kɛ hali n'o tɛ yan ni o remplaçant bi sɔrɔ n'an bɛ se ka baara kɛ n'o o de don journaliste ma tɛmɛ wa aw t'o k'olu remplacer ne n'an b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ yan an b'aw ɲininka a lajɛ aw bɛ k'aw sen da olu sen da ɲɔgɔn na bon ko yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ladege fo ka taa diɲɛ ban voilà ko Seguba i dansɔgɔ ni ko an bɛ ɲininkali dɔ kɛ tuguni sani an k'a fɔ i ka foli di kanubagaw ma tuguni parce que i ka page ani ka WhatsApp groupe caman bɛ yen minnu ye ne bɛ wele telefɔni na ko tiɲɛna ko Seguba ka folikan bilala ten sa o kɛlen ma groupe WhatsApp sigi tɔgɔ la Seguba kanubagaw a bɛ se ka kɛ hali tɛ dɔw dɔn vraiment i ka tila ka gɔnisɛnɛ kɛ ka foli bila olu la nka yanni o ka se karamɔgɔ Seguba i ye morceau dɔ da 2002 Ngolo Samake Moti ni ma fili 2002 don voilà bon morceau in kɔnɔna la i bɛ kuma miyankala bolo kan gɔni a lamɛnna kojugu Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali Mali kɔfɛ nka a yɔrɔ dɔ bɛ yen o ma tɛmɛ mɔgɔw kan i ko nin ye miyankala gansan ye an ma se ka dɔ la fɔlɔ an ma se bamanan na fɔlɔ an ma se mande yala mande ninnu olu da bɛ se ka don olu la bi wa bon a bɛ dépend an bɛ temps min da kuma la Ngolo Samake surasi don mais miyanka don ne taara Moti a don an bɛ mɛtiri Tapo ka dibiteya ko fɛnkɛ de la boliboli de la ani Ngolo ye kumaw de kɛ baro kɛ wulada fɛ sufɛ an nalen bon olu nana fɔlikɛyɔrɔ la an t'an da se o bɛɛ ma quoi bon u nalen sisan ka na fɔlikɛyɔrɔ la u nana kɛ komi o boli ninnu olu ti yɔrɔ wɛrɛ ou bien mɔgɔ wɛrɛ t'o ko ɲɛdɔn n'olu tɛ ɲa dɔn ninnu ye kumaw ye mun man ka lakɛnɛ mais mɔgɔw mago de bɛ mun nana ni nin ye ne ni Ngolo Samake cɛ mais an ye baro de kɛ wulada fɛ bon olu nalen olu nana boliko ninnu baro kɛ tan bon u nalen baro ninnu kɛ ten sufɛ u nana n'o waleyaw ye k'u bɛna kɛnɛ duruntu n'o bolikow ye jasiranko jati la quoi an ka duma kɛ cogo cogo an salen kɔrɔ don don o don donsoya kɔnɔ ni ko hukumu wɛrɛ tɛ fɔ donsoya kɔnɔ an b'a yɛrɛ la ko an salen don o la don o don o don bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ ne ye miyankala yaala ye i ye yaala yɛrɛ min don o y'a sɔrɔ ne ye miyankala dogi de tiɲɛ ye mun ye nkalon ye mun ye ne ma taa ni ngɔni ye dɛ ngɔni dɔrɔn tɛ dɛ ne tun bɛ bɔ yan fitiri waati fɛ à l'heure comme ça ne bɛ se ka bɔ yan ka n ka mɔbili ta ka taa miyankala ka taa si ka tilen bɛ cɛkɔrɔbaw da fɛ k'a ɲɛɲini mais ne wololen tile ma bila min ne bɛ taa ye mais don dɔ la ne bɛ se ka 3 4 bɔ
k'a di cɛkɔrɔba ma an bɛ si ka baro kɛ donc boli min bɛ mɛngala ni ne b'o tɔgɔ dɔn o tɛ ban o ni ɲɛ dara boli min ka mɛngala k'a ye ɲɛ na k'a si dɔn o tɛ ban o de la n y'a fɔ a ɲɛna n ko n ye dama de fɔ ale yɛrɛ da ma se mun ma fiyewu ne taara bɔ n'olu ye k'olu fɔ a dun b'a dɔn olu bɛ yen o tɛ nkalon ye bon ne olu de ɲɛfɔ a ɲɛna donc kuma nana nin cogo de la bon depuis n'o fɔ donc a yɛrɛ ye sɛmɛ sabali la voilà d'accord Seguba am dana ɲɛgɛn ɲɛfɛ dɔɔni fitiri wulila nka am da ɲɛfɛ dɔɔni nana sa an bɛ tila ka se la tɛmɛ Seguba ni Mali donsow cɛ ani Mali gɔnifɔw cɛ bɛ cogo di donso bɛɛ lajɛlen bon mɔgɔ ma ɲi i yɛrɛ kun da a bɛ se k'o ɲininkali kɛ gɔnifɔla wɛrɛ de la ni ne ko ni donsow ka di ni ye nkalon f'i ye ni ne ko ni donsow man di ni ye nkalon f'i ye mais i bɛ se ka ɲininkali kɛ donso la Seguba yɛrɛ cogo di donsoko la ɔ donso yɛrɛ de bɛ se ka f'i ɲɛna tiɲɛ na Seguba ye ta a ka jugu ou bien so a ka ɲi mais ni ne ko ne ka jugu ou bien ne ka ɲi n ye nkalon de tigɛ ye parce que e tɛ ne ni donsow cɛ dɔn mais ne kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna kuma laban kuma na ne da ni bi cɛ ne ni donsokɛ ma kɛlɛ n tɛ sɔn o de ma parce que a bɛ n kunna donsokɛ ta ye n ye donc n'i y'a bila i kunna ko karisa ta ye ne ye i t'o kɛlɛ o dun o tɛ kunkolo la ko yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ donso yɛrɛ de ta ye gɔnifɔla ye i sera ko la cogo o cogo donsokɛ ka i bɛ donsokɛ ka se de kɔnɔ voilà donc ko tɛ ne ni donso cɛ ko tɛ ne ni somakɛ cɛ ninnu de ta ye gɔnifɔla ye e tɛ se ka kɛlɛ don i ni cɛ voilà merci o ye jaabi jara ye nka sani an ka bɔ nin yɔrɔnin kɔnɔna la Mali donsow cɛ an y'a mɛn ko Mali donso tɔnw ka ca yala ka mɔgɔ Seguba e yɛrɛ kun walima Mali donso gɔnifɔw a ye wulikajɔ jumɛn kɛ walasa ni donso tɔnbaden bɛ se ka dabila k'a kɛ tɔnba kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bon n ye n seko k'a la n bɛ n ta de dɔn n ye n seko k'a la n yɛrɛ gɛlɛya caman sɔrɔ nin yɔrɔnin na ne yɛrɛ gɛlɛya caman sɔrɔ parce que don min na n bɛ n da don kɛlɛ in na n k'u ma n ko n tɛ anagima fɛ n tɛ fédération fɛ n tɛ kɔndɔrɔ ni sanɛnɛ fɛ mais ne bɛ donsokɛ fɛ maa maa ye donso ye n'i sera ne ma ne bɛ t'i ka ngɔni fɔ mɔgɔ dɔw ye ne pinɛ o la tɔn dɔw ye ne pinɛ o la a bɛ san 5 bɔ ne yɛrɛ tɛ se ka s'u ka ngɔni fɔ yɔrɔ la mais o ma tɔ ne ban olu la dɛ o ma tɔ fana n y'u kɛ jugu ye dɛ o nana ban fɔ bibi in na ne y'olu ɲininka ne ka olu ka mɔgɔ man di ye ne yɛrɛ parce que n'i bi tiɲɛ kan dɛ i bi jatigɛ mais n'i bi nkalon de kan n'i bi tiɲɛ kan i tɛ siran mais n'i bi nkalon kan jatigɛ de b'i minɛ bon ne ma maa kɛ n kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye parce que c'est comme n y'a f'i ɲɛna sisan ko a bɛ ne kunna donsokɛ ta ye ne o tɛ donsokɛ kelen ye o ye kɛnɛ ma kɔ ka donsokɛ ta ye gɔnifɔla ye fo ka diɲɛ ban donc ni e y'o bila i kunna e tɛ se ka donso gɔnifɔla kɛlɛ o e tɛ se ka donso kɛlɛ o donc kosɛbɛ nɔ Aramatulayi tun bɛ minisiriya kunna o y'a sɔrɔ an kumana donsow fɛ an ma ɲɛ sɔrɔ a la Aramatulayi y'a essayer k'a fɔ an ka kuma ni donsow ye pour que u ka se ka don da kelen fɛ an kumana ni donsow ye kɔndɔrɔ sanɛnɛ anakima u farala ɲɔgɔn kan an kumana n'u ye u sɔnna ne bolo ne taara ni donsow ye ne ko bon ne ta tɛ ne ye missionnaire de ye parce que ne bilala nin na et puis fana donsow ka médiateur de ye ne ye donc ni ne sera k'aw fɔ tan an bɛ taa ministère la ne ye audience demande Aramatulayi fɛ ka taa o don kelen bɛɛ a y'a accepté a ko k'an kana wula fɛ ni baara jiginna a yɛrɛ pressera k'an wele an taara kɔrɔfɔ ɲɛfɔ a ɲɛna ka sigi ka bɛn kan kelen kan anagima ye mɔgɔ hakɛ dɔ bɔ kɔndɔrɔ ni sanɛnɛ mɔgɔ hakɛ dɔ bɔ fédération mɔgɔ hakɛ dɔ fɔ an taara ka taa n'olu ye bɛnkɛla min ka fana an tilara k'o dolazi fana ta ka taa n'o ye k'a yira k'a fɔ donso k'a fɔ karisa ka tɔn cira a farala ninnu ka tɔn kan karisa ka tɔn cira a farala kan an m'a kɛ ten bilen mais bɛɛ b'i ka tɔn kɛ mais kungo bɛɛ ye kungoba kelen de ye n'an bɛ taa kungo min na État ka ko la an bɛ jɛ an bɛ don da kelen fɛ k'o kɛ mais bɛɛ b'i ka tɔn baara kɛ mais an bɛ jɛ ka baara kelen jamana baara kɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ala sago i sago bien o y'a gɛlɛma ye e bɛ mun kɛ ni gɔnifɔla bɛɛ ko y'a kɛ sisan sɔrɔ ko dɔw ɲɛnabɔla nka sisan i bɛ morceau dɔ i ka club de soutien ma ni kanubaga minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali fan bɛɛ fɛ ne bɛ groupe sigi tɔgɔ la miniti 2 ɲɔgɔnna de n'an ko ko an bɛ morceau dɔ da
kanubaga bɛɛ la an bɛna dɔ bɔ kanu kɔnɔ club de soutien ninnu an bɛ don min na komi bi ni ne ko n b'a da ne t'a bɛɛ dɔn bilen bon whatsapp ka diɲɛ bɛɛ bi ne wele fo ne yɛrɛ jigira ka bɔ a kan parce que n t'a ka kun min na ne yɛrɛ ka téléphone bɛ bloqué de bon ne t'o fɛ bon o lamɛnni yɛrɛ bɛ retard ta parce que temps yɛrɛ tɛ ne bolo téléphone ko la bon ne bɛ min kɔni f'u ye o foli ka ɲuman ye u k'a dɔn k'u ka kanubantiya yɔrɔ u ye ne kanu cogo min na k'u kanunen don ne yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ o kan parce que foyi tɛ ne fɛ k'u sara diɲɛ na fo n b'u fɛ ne kɔni b'u fɛ hɛrɛ la hɛrɛ tɛnɛ la an jɛko ye kelen an fara ko kelen parce que adamadenw n'u y'i kanu e tɛ se ka foyi kɛ k'u sara ne o kanu kelen tɛ donc ko kanu kɔni diyara n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ hali mun tɛ ne fɛ ne bɛ ala de ɲini n ka k'olu fɛ parce que peut-être u tɛ ne fɛ ko dɔ de la jogo jugu dɔ bɛ na n t'u tɛ n fɛ min na mais ni n gɛr'u fɛ peut-être u bɛ n'o fɔ ɲɛna don dɔ la n b'o dabila pour que olu ka se ka kɛ fɛ donc n b'olu bɛɛ fo k'a fɔ ko karisa ye jugu ye karisa ɲɛ non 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 ne t'o fɛ n'a fɔra i ma ko artiste yɛrɛ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko dilan kɔ sensibilisation kɔ mais artisiya kɔrɔ tɛ ne bɛ se juru la artisiya kɔrɔ tɛ n bɛ se dɔn na artisiya kɔrɔ tɛ n bɛ se komaɲaga na mais artisiya yɛrɛ kɔrɔ de ye ka adamadenw sensibiliser nin ka ɲi nin ma ɲi k'o don o da fɛ min ma ɲi ka fɔ k'o dabila min ka ɲi ka fɔ k'o kɛ sɛbɛ ye min ye k'o yira mɔgɔninfinw na. donc o segu ɲininkali min bɛ sisan komi an ka émission bɛ ɲina sa kuncɛyɔrɔ la tɔ ye ɲininkali damadɔni dɔrɔn ye an tɛ si a la ni mɔgɔ min ye ka o segu kanu ka gɔnifɔ kanu ko wa ka d'a ye ka kɛ gɔnifɔla ye ka kɛ e ɲɔgɔn ye yala a tigi kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ ka na kalandenya la e fɛ walima k'a tigi bila sira. d'accord kalandenw filɛ ne bolo ne ka kalan ka gɛlɛn a ka nɔgɔn parce que ne bi kalan i bi yɛlɛma ne yɛrɛ ka so parce que ne ko n bɛ kalan sisan adamadenya kalan ye fɔlɔfɔlɔ de n'i y'a ye kalandenw bɛ kɛ dɛlɛnkan ye ka kɛ bulɔminɛw ye ka kɛ kokɛbelikɛlaw ye parce que e de b'u ma wele u bɛ taa si u ka so ni ngɔnifɔ bɛ yen tuma min na i b'u wele k'a ye na an ka taa ngɔnifɔ la e bɛ se k'i jogo don o tigi la wa n'i bɛ kalan kɛ ne fɛ i bɛ yɛlɛma ne yɛrɛ ka so donc fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔ bonya cogo ye i bɛ mɔgɔw de bonya filanan ye fɛn jumɛn ye i bɛ k'i fa ni ba fɛ n'i t'olu fɛ ne t'i fɛ o de la ni sunkalo sera ne bɛ n ka kalanden bɛɛ gɛn bɛɛ bɛ t'i fa ni ba kɔrɔ fo k'a kalo kelen sa wa hali n'i y'a mɛn k'i taara dugu la n b'i wele téléphone na e bɛ min i somɔgɔw ka téléphone fɛngɛ bɛ ne bolo i bɛ t'i sigi i fa ni ba kɔrɔ olu bɛ buguda nɔgɔlenni min na dɛ kana fɔ k'i bɛ ne fɛ yan diya la k'i ba olu la ka t'i sigi kɛrɛfɛ ou bien ka taa i terikɛ dɔ fɛ n b'a fɔ segin i ka taa yan fɛ i bɛ t'o kalo kelen min kɛ o dugawu ne ta de b'o dafa ne ta ye dafa de ye ne b'i bilasira nin sira cogo de la bɛɛ ka ɲɛ seguba dɔɔnin tɛ dɛ barika de don mais n'a sɔrɔ barika tɛ e yɛrɛ la ne ma e bila barika ɲini na yalima e bɛ barika sɔrɔ cogo di i dun bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ dabaranin na fɔ barika i bɛ barika yɛrɛ de ɲini i b'o k'i kolo ni faga de la k'o de ɲini k'o sɔrɔ barika tɛ sɔrɔ kuma la dɛ barika yɛrɛ bɛ sɔrɔ kɛ yɛrɛ de la i bɛ taa kɛ i fa ni ba ye o de ye barika ye donc o de b'a to ne b'a f'u ɲɛna a ye taa barika ɲini a kana bon sisan ne yɛrɛ fa ni ba taali ko tɛ ne tun bɛ bɔ yan n bɛ taa n da so ka kalo kelen kɛ mais kow nana bonya adamadenw mago bɛ n yɛrɛ la bon n nana tɔ kɛ n fa ni ba jɛnna ma n bɛ se ka tile 15 kɛ yan n bɛ taa tile 15 kɛ so mais hali o la ne ma deli ka tile 15 kɛ yan ne tun bɛ taa 20 jours kɛ n ka so ka sɔrɔ ka na 10 jours nin bɛ se k'o kɛ yan o de tun ye ne ta ye yanni fa ni ba ka ban bon sisan komi parce que ala y'a kɛ olu t'i bolo bilen donc a mana kɛ cogo cogo n'olu t'i bolo i ka di i yɛrɛ ma hɔrɔn kɔnɔ mais o n'a ta o ta i b'i jateminɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ yan a ka gɛlɛn kalo kɔnɔ ne ma taa n ka so siɲɛ kelen ma taa siɲɛ fila or que n dɔgɔninw dɔrɔn de bɛ n kɔ mais n'a ka di n b'a fɔ a ye na yan u bɛ na mɔ tɛ so ye n bɛ taa so de saya kɛlen tɛ se ka k'a bannen ka taa ne yafara i ma ne bɛ kalanden wɛrɛ ɲini ɲɛ sɔrɔ o hali n'i y'a ɲɛ sɔrɔ a kosɛbɛ tɛ dɛ parce que ne yɛrɛ ka boli bɛ yen parce que na kuma tɛ ne la taa kuma tɛ ne la ne bɛ se ka bɔ nin so kɔnɔ sisan n bɛ taa so i b'a ye sufɛ ko dɔ bɛ jigin kɔnɔ ni wutɛsi bɛ na n bɛ n'o kɛ ni n nana f'i ye wa n bɛ ɲininka e tun taara min i b'i taa yɔrɔ de fɔ
na ngun te delenga no fe yala i nana de ki bina ngoni kala ibani fani baro kan o de kam donc il faut que tu tranquille i ka se ko kala ko nyel dans so o mais ni i kera jalon mo i bita fembe kala bolon fe kana yele ne kaw bon ne tare de fani ba ma ko nye kala ora ka so ni foyi ma bonne fe fo du sukasi e bita se muna suna ne fe ni ngoni kala hal ni ma se ka ke ngoni folai ti sigi bi ke feni ne bo fonga kala de be awo ni ne ko ni kala nga fara nyona du susumaka e kata ka so wallahi bi sojo yere ibiki yere mo horoni fura fo itala nga kala ndo mbe amunye muso furu ka sojo yere danso uta yoro jana kati ya fara awo be ube danso ifne danso ini che wali vlen ngarche mina yusu be ngarche la aga sojo sanve ya vlen awo so pasi matnda du train ret ndafe ma bole ya nyina santa ba dujo ayre wani mo mana jeni bi gila usra wole fe parce que itena laban demsaniya jaraki noko mais shini mina ke chogodi ibo le nyini ko do mo fanga be bawo ne reflect ko na net data kuno dunga kala ni mais bi munya ga sumaya do ni ngeraw ali ni ma ko do ni ngoni ngera voilà danso on se quoi jamana be tableau mo sitan ambe anga nyinga laban ko yi ani ke kuma laban ni mo jamana be tableau mo kan ka depuis 2012 6 ans metan jon kondala yala e ga yeta jamana ni la delika no yebulu ka se jamana nyemo ma ani jamana duma bon bade daga dogon ga ba frala ne ko nye jamana denyi mais bade daga dogon ga ba frala ni nyiniga maw nyana ko mun be jamana ɲɛmɔgɔya la k'olu ye jamana tigi olu tɛ jamana tigi o n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔba kɔmɔgɔba de b'i la jamanadenw yɛrɛ tɛ jamana fɛ fɔlɔ ne ka ye cogo la parce que dignité tɛ mɔgɔ si la bilen bɛɛ ko fɛ ni dignité banna wolo wala i bɛ na dɛ enye be jamana kundigi jumɛn na anw fɛ yan 2012 ni sanje kan mi neni ayi o kɔni ni fani ba neni ka ba e ka mɔgɔ neni bele tɔ bɛ yan atati mɛngɔrɔ kane de ye surasikɛ bɔgɔli jɔ ɲɔgɔn dɛ surasikɛ tun bɛ sin ka bɔgɔ ten circulation na mɛngɔrɔ kane de y'a fɔ a tɛ ɲɛna ko bɔn k'o tɛ bɛn ni surasikɛ bɔgɔra nin kɔ diɲɛ bɛ wuli mɛngɔrɔ kane o tun bɛ surasiw kunna waati dɔ la défense la mais don dɔ la polisiw ni surasiw ka kɛlɛ la tete y'a k'a bɛ a kɛ mankan ye a ko k'a tete ka mankan da ko jamana surasikɛ mana bugɔ ko mɔgɔ bugɔbeli tɔ t'o jamana kɔnɔ donc surasikɛ tɛ bugɔ tuguni yanni diɲɛ ka ban o y'o dansigo la mais siko mɔgɔw ka ca wa mun ye bandaw segi ka na kɛ président ye a jogo a n'a ka dignité a y'o bila en jouer o de y'a segi kana sinon a ma ta k'a kalalen a ma ta fana k'a bɛ bɛn ye mais bandaw segi kun ye na min ye ne tɛ jɛni ni mana ko ye parce que jamana tɛ mara nin kan o y'a to denmisɛnw taara nɔfɛ ka na n'a ye sinon kalanbaabaw bɛ yen donc adamadenw an minnu bɛ yen an ka kan ka jate de minɛ quoi k'an ka dignité bila en jouer k'an ka dignité para a mɛn mais maa si ka dignité t'i bolo bi bɛɛ ko fɛ n'i ye bila bi ni ne ko sisan k'i ka directeur janfa ka 4 d'e ma sini bɛɛ i bɛ taa kana caya fiyewu 4 a ko 4 millions wala e b'a ja kuma ka ca dɛ voilà bon o tɛ mɔgɔninfinya ye o 4 millions ban man go mais mɔgɔninfinya tɛ ban o bon o ye denmisɛnninw ka défaut ye anw ɲɛ bɛ wari de la mais anw ɲɛ tɛ mɔgɔninfinya de la bon jamana in dun mana bɔ jamana in kɔmɔgɔw denmisɛnninw de kan k'a lajɛ k'a fɔ hɔrɔnya dɔ de tun bɛ k'anw ka jamana mara o hɔrɔnya ma taa dugura ko o bɛ yan mais sen de dal'o kan ka baara kɛ ni ko wɛrɛ de ye bon bɛɛ ko l'argent de facile o de tɛ se ka sɔrɔ e ka fɛn sɔrɔ i ma sɛgɛn i t'o dun hɛrɛ la o de ye ɲɛnamaya ye donc n'i ko jamana taabolo de ko n ko baden da ka dɔgɔ kaba fura la ne bɛ fɛn fɔ jamanadenw ye bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ hɔrɔn ye quoi ne ye hɔrɔn ye e ye hɔrɔn ye n'an hɔrɔn fila kumana an bɛ bɛn mais n'an bɛɛ ko k'an ye woro ye kamandan na a tɛ ɲa
ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ sira jamana ɲɛ fa ka jamanadenw kɛ cogo ye n'anw ye sɛndiri siri san ka hɔrɔnya ta ka to olu kɔfɛ mɔgɔ b'i fa yɛrɛ i b'i kuma i fɛ fɛ k'a sɔrɔ i m'a bugɔ i m'a neni a ba ni min ye nin an tɛ nin bɔ la an ka nin k'a la n'i y'o fa ɲɛna ni a yɛrɛ ye a miiri a b'a fɔ wa o tiɲɛ ne de ye tiɲɛ dɔn ne tun ma nin ye mais e ɲɛ b'o mɔgɔ jumɛn n'an ka jamanaw la mɔgɔ bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ma bɛɛ bɛ taa n'a ka dufa nata ye e bɛ taa kuma ɲɛnama jumɛn fɔ tigi ye k'o bɛ ko ɲɛnama kɛ n'o ye donc jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ jamanadenw tugun jamanakuntigi ninnu ka fisa n'an bɛɛ de ye ɲɛmɔgɔ bɛ fili u tɛ se ka fɔ ɲɛmɔgɔ tɛ fili o ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ fili foyi yɔrɔ an kɔmɔgɔ ninnu yɛrɛ de tɛ foyi kana taa don mɔgɔ kan ni esukoroya ni nataba ye k'i bɛ taa fɛn dɔ k'a ye e ka taa mɔnba nin k'a fɔ nin de bɛ yen dadɔnbeli tɛ wa masa min y'a tɔ n'a kɛra ɲɛmɔgɔ ye o masa b'a tɔ ko hakili b'a la n'i taara ni hakili ye a ma ka taa hakilina kuma de f'a ɲɛna nata tɛ min na namara tɛ min na a b'o ye o e jɔn ye k'a fɔ ko jamana a mana se a jamana dilanyɔrɔ ma n'o tɛ ko dɔ kɛ a ye dɔ gɛn k'o man ɲi ka dɔ wɛrɛ gɛn k'o man ɲi dɔ wɛrɛ nana sisan a ka ɲɛ k'o wɛrɛ t'i kuma a b'a ka mun fɔ o ye de min tɛ kuma o de y'a kɛ cogo di saburi a kana foyi fɔ maa si a k'a ka baara kɛ tranquillement bon a tɛ kuma mun na parce que a b'a fɛ ka kuma de don a da ni ka taa kɛlɛ n'a yɛrɛ da kɔnɔ kuma ye karisa yɛrɛ y'a fɔ tan nin don in karisa yɛrɛ y'a kɛ tan nin don in karisa y'a fɔ tan nin don a kana foyi fɔ maa si ye ni min bɛ baara kɛ ka baara kɛ n'i tɛ baara kɛ a y'a bannen ye bon mɔgɔ si tɛ se ka jamana in mara diɲɛ na n'u m'i buruja bon o de tɛ ko ye quoi o de tɛ ko ye jamanadenw yɛrɛ de tɛ jamana in yɛrɛ de fɛ ayi jamana in yɛrɛ den yɛrɛ de tɛ jamana in fɛ ɲɔna jamana in ɲɛmɔgɔ bɛ jamana in fɛ dɛ mais a jamanadenw yɛrɛ de tɛ jamana yɛrɛ de fɛ ayi walayi ni kuma fɔ ka gogo ye o de la ne ko i ma ko baden da ka dɔgɔn kaba fura rɔ jamanaden si tɛ yan diɲɛ na ko min k'i panpa ko jamana in k'o b'a fɛ o si t'a fɛ a bɛn nkalon jamanadenw yɛrɛ de tɛ jamana fɛ ɲɔna jamana dilanman ko ni kɔmɔgɔ ɲɛna ka ban ɲɛmɔgɔ bɛ tɛ se ka ɲa o mina i bɛ taa kuma o fɛ yan bon kɔmɔgɔw de man ɲi karamɔgɔ Seguba nin bɛ dan sigi an ka bi émission na émission question yɛrɛ ma ban fɔlɔ nka su kɔrɔ fitiri tɛmɛna ko caman kɛra Actuel Media filɛbagaw an ka foli bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔ dɔ tun ko k'i ka téléphone numéro yala i bɛ se ka dɔ ta di walima ne ka téléphone numéro kɔni n tɛ fɛn ɲɛ belen ye ko maaw bɛ min ɲini diɲɛ bɛɛ de b'o dɔn 76 41 39 48 ayiwa Actuel Media filɛbagaw nin y'a bannen Seguba i ka foli laban ka se Actuel Media ma ani i filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ ba caman bɛ link kan sisan u bɛ k'i filɛ Facebook direct la tabarikala ne bɛ min fɔ aw ye alaw filɛ baara min na sɛgɛn b'a kɔnɔ dɛ mais foyi mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ foyi la f'i ka sɛgɛn a y'a cɛsiri mais baara in fana kɔnɔ a kana kɛ bɛɛ o bɛɛ ye a ye hakilitigiw ɲini ani mun bɛ se ka émission kɛ ani mun bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛ se ka ka kunnafoni min di mɔgɔw ma ni a bɛ se mɔgɔ bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ a b'olu ɲini ala n'aw mun ye kuma la a bɛ jateminɛ anw ka kuma na ni min man ɲi a bɛ se ka corriger mɔgɔ si ni kuma t'i wolo n'i wolola de i b'i dege a la ala an bɛ dɔnni min kuma kɔnɔ ne y'o fɔ donso ni somaw ye n k'u ka dɔnni nin an k'a yɛrɛ kɛ parce que mun na mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ juguman yɛrɛ kɛ dɛ ji b'o la sinon maa si ni dɔnni t'i wolo i mana wolo de i bɛ dɔnni kɛ yan de kana juguman yɛrɛ kɛ dɛ parce que adamaden bɛ hakilina tɛ kelen ye mais ɲuman kɔni o yɛrɛ kɛ mais juguman o jibagaw dɔn i bɛ mɔgɔ hakilina jateminɛ mun ye komi i yɛrɛ ye ka juguman yɛrɛ kɛ o la donc aw yɛrɛ fana filɛ nin ye cogo min na a y'a jija ni émission na a ka émission ɲɛnamaw kɛ jamana in mɔgɔw ka u ka miiriyantaw sɔrɔ a kɔnɔ mun ye ko ɲuman ye ka baara kɛ n'o ye mɔgɔw bɛ technique la Salifu Sangabe tun bɛ technique la bi ani Yakuba Dunbiya an tun bɛ Kati Seguba ka mɔgɔ caman bɛ yan minnu bɛ ka émission assisté an ɲɛ b'a la a n'a kalandenw dafalen bɛ yan bi donc foli b'aw ye mɔgɔ o mɔgɔ y'an suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ k'aw kan bɛn jeudi wɛrɛ ni plateau kelen kan n'Ala sɔnna merci à vous.